Ne ba ni yantuma somɔgɔw tɔɔrɔ tɛ aw bɛ mun ni feere yan bon yan nɔ farafinfuraw de b'an bolo an bɛ fura caman dilan wa a bɛɛ dilannen don n'an ka yan yiriw de ye tel que furudimi fura b'an bolo jabɛti fura b'an bolo tension fura b'an bolo infection fura b'an bolo bon en général muso minnu fana ka denko ka gɛlɛn kosɛbɛ an b'olu traitement kɛ déparasitanw bɛ yan détoxifiants bɛ yan sumaya furaw bɛ yan koko denba sinji fana b'an bolo ale bɛ yen ale bɛ bana caman furakɛ hakili la o de n'e ma fili téléphone kɔnɔna na hali n'a ma mɛn a bɛ mɔgɔ caman ka téléphone kɔnɔna na an ka docteur ye exposé ba dɔ kɛ denba sinji kan voilà mɔgɔ caman b'a kalama a bɛ mɔgɔ caman ka téléphone kɔnɔna denba sinji ale bɛ bana caman ba de furakɛ cɛw fana ka furaw b'an bolo ale tɔgɔ aphrodisiaque an bɛ bana caman wɛrɛw furakɛ olu kɔfɛ tel que biyɛn dimi bana caman caman o kaɲi nka ni mɔgɔ min bɛ fɛ ka aw lasɔrɔ sisan o tigi bɛ aw lasɔrɔ cogoya jumɛn de la an ka siège ba bɛ Bako Jikɔrɔ ni Golf la ani misiriwami man jan ɲɔgɔn na n'i tɛmɛna misiriwami na i mana tɛmɛ misiriwami na carré 2 misiriwami kɔfɛ i gauche fɛ n'i viré i mana ɲininkali kɛ mɔgɔ mɔgɔ la k'i bɛ Mine Merveille ɲini walima docteur Diago ka yɔrɔ bɛ yɔrɔ yira i la awɔ ala ka sugu diya amina